Alamaye nyumaya chama nganga Sarabi alabolo Falata ujigi be bani wa amaduka Yadime ujigi be bani wa amaduka Dese bato jigi be bani wa amaduka Aí, Padre Traoré. Padre. Voilà. Como ça, tu nyama ka? Ay, Padre, wale kanale. Aben ali. Aben. Ata ko fedoni. Kena ka se ka fere. Ata ko fedoni pour que kena ka fere. C'est bon. Bunama. Wajuli kela ye a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la a bɛ moto in da a b'a senkɔrɔ taama n'o ye. Voilà, il fallait y donc. Hein? Ola alhamdulillah juma jan tɛmɛlen denmisɛn mun tɔgɔ kun tora a bɛ kɛnɛ bɔ dɔɔni denmisɛnnin minnu a ye kɛnɛ bila denmisɛnnin minnu bɛna wele olu purubu ka don facilité le passage a ye sira d'a ma quoi n'a bɛ ka don a ye sira d'a ma a ka don Bɛnɛ Jalo Prémorandé pour que récipiendaire ninnu voilà Bɛnɛ Jalo Prémorandé min welela a bɛ di Bɛnɛ Jalo Prémorandé a nana Bɛnɛ Jalo a filɛ a bɛ di a filɛ voilà ne saba ye dɔ awɔ Prémorandé don wa bɛɛ jɔ n ye siɲɛ tɛ Prémorandé ye dɛ karamɔgɔkɛ ko i bɛ k'a woloma ne ma taa min ne bɛ nin ɲɛ dɔn i ma aw minɛ mɛtiri a ti ɲama ka wara taara bolo ta ye a sira dayɛlɛ dɔɔnin facilité le passage taara i bolo ta ye yɔrɔ filɛ yɔrɔ na yan fɛ voilà Voilà. Jérôme, il s'est amené à
Voilà. Merci. Segamadou ka pigi dile o sefu ayo sika ramata sega ola ni filila ka ke saka be yalama ka ke aramata sika ko ite ola o kuna au ka kisi ana au ka ganye o de ba wolo ayo ko ke Segamadou ala ke maye ala ke mangoro ye Segamadou ko kaila wallahi ni ma to ta dugolo sa me bi mami me na Voilà, c'est bon.